Jawa. Kon bashiti. Baste. Somo. Drisare. Ne ame kungu ko aw ni Musa blala nyona. Yawo. Chere la mane chere. Musa. Jawa ma fam. Musa de kelen fle kulo jugu bale amulo dugu kono. E ba do Musa ni muso tugura nyofe. Musa de ta ko. Yalo ka seriala. Chere la. Musa yonke umai. Na materia kuno kelegele chama mai. Musa lelo. Aya nyina wanyo ko fam. Ka Musa to na. Ego Musa no ko na nyoko fam. Abe fali aba hakina fali. Anya be. Kambe. Tana ko. Yole. Munde kama hivi tuko tatene blaga cheni fi. Ko cheni wa. Est-ce que kungolo ka kene? Ebe so afone magodeni ya. Ni te kumalare. Ai kuma kai tasa. O were fana. Cheni o ma chenu mana ansoro tede ala. Wa ni chenu ngera fitiri wale. Ubita kan to tede akele na tuko. Ngele. Ko be ni ko konnana. Ne a benga fo ena. Eba ko be kala magaba. Me ufana. Ai worokwa. Isi obeke ala teme. Ko be na ala teme. Korea. Menale. Kowe. I denkɛ bɛ yɔrɔ min bi a sera muso furu ye an k'a lajɛ k'a jate minɛ yaasa a bɛ se ka furu kɛ cogo min na ne b'a dala waati bɛɛ lajɛlen na furuko kuma na nka a tɛ ka kan kelen foyi sɔrɔ ka fɔ ne ɲɛna ne bɛ fɛ ka kuma fɛ ne hakili yaasa a bɛ se ka faamu ka ɲɛ cogo min na Ko be nyame. Be kuma fe. Ko ke o. Sabale demsendim. o ye mun denmisɛnnin ye han ne ka kuma min tɛ ka don sabali tulo fɛ ne ma dala ni e de tɛ o Ni wa? ne b'a fɔ cogo di baasi tɛ Ceda. Kam blata. Nyele jana figana ro ko bela wati do ko. Kam ko so tike. Na tike hoy. Mo bra. Kon bashiti la. Red Colombia. Agara famay re. Dago. Chama bino. Wala amma che soro me. Musa kana ko ngo clip le. Wa kunya na we kibarang. Ko Musa wa. Musa ke. Est-ce que Fatila o te Musa yo? Iga kena kon. Anu Musa te jono. Nem na fulo. Est-ce bi yere do ko Musa afo ere ti yere do. Musa mago bela. Afa ma wotere la. Ama wotere la. Est-ce yi yere flega ni kala ta enyemene na. Afa ere gana ta kala ta chenyi ni Musa woro be bo son sano. Ida woro ta ida no ya woro ta we fa wara est-ce ga kena. Musa ka sira de bela ka wo. De Musa mago bela ka be. Ne so wa ni ma fara Musa la me fe yi la ha. Ayirana.
Malve kuna ndu nikle. Horo nyalo nikle. Kurubari. Ma fadozo. Ako ibina kuruka. Kurubi madimi. Kule binika. Wa kurubi so gi madimi ko indika kurubari ke. Korba sitila. Kurubari. Aba. Ani wati. Korba sitila. Aba. Bashi tula kurubari. Bashi fuite. Bashi te. Kurubari. Korba sitila. Bashi tena. Iti jonga jidima. Akanyi kurubari. Nye jimmi ka bodu kono siza. Bashi te. Ni wole kunte dore kuy. Jara. Jara wo. Ma feki ci jara yoro. Ngai jara wo. Ayo bashite. Basa dakun do kuma na dinyo anje. Awo. No ilai dui. Awo. Ako ni ate muso korobayara. Awo. Ka ba dia furula. Komi koroli. Awo. Aw jelu de bi furu sila tama. Sigato. Mi fegi chama. Awo. Ko laydun kuma ni nyonche. Awo. Wa kuma sira. Glory. Te bashiyo. Ka damine kunu fuga na bla bila. Au mbia odi ka bla la. Ka damine anze ngonde ngumaiza kana bla anku jela. Abe auta yeku. Glory. Ava. Ai wele ku kumuri. Bashite. Ina na wele jabi. Ajara yangu. Ayo. Kulwali ate nyanso ko dungu. Na fana gera la anjelu bolo. Aude ba anji ko re ko nyena bora. Emna girmandi man. Ayo bashite. Ayo bashite. Jelu mzuru. Abe. Dogo na be kumala kabina boy atina ne kulo ko la kilavia. Mzoga ko gata zuza. Ayo mesra nyini. Ala ka claire na. Ba. Bulungera. Foi maye. Lebe ga miriri. Ko don mina amina nsigi ko wani janye baro yin ngonke. Yala mukele ni ko bayi. Ina maana ko te. Yala et ma do ke beta duba ko na singa na sura ne mo furuke. Ishite bashi. Dumi amina furuke. Ni sonja be plani ni pela jeli. Da kana to mashi dingile ngwa kala madu ko kala nganya. Ana kuma mando. Ifaira ko. Tegenya shimusuma ko. Kabo tian furula. Sevela. Severa la. Ojara nesa. Ne madon. Ibi teganya shinere mo. Severa tu. Terus. Bueno. Uwe ni ngaliga kumado. Wale lo lura ni wa tete. Wale. Olufane ga ko ga chan kumado lo. Nyo. Kana ko la fo. Na kera tu. Ni kuma ifu. Yame. Kambe. Jara. Ko jira samu jira ani weta. Akwai jira ce mai kulba kare musu mayo zame su jira. Ko ba shi dila. Ba shi foi teda. Ibi ka sawo no fa yansa. Awo. Itimina ka disa ka koi na koi. Jirba. Yere la ni go ni au ye on fait atuma. Wo jiro au ko ni so ka ni tuma bele gina. Jira duma jumai kunzima ya ni matina. Jugumante. Ika chega chi. Luwali. Ko dakumbi inache kunu ayonwele. Kunga fere bela jileke ko ka sima ya. Kungi nyinga.
o ko fɔlen kɔrɔ so ye dalama ye ɲa dɔn a ye caman fɔ a la kama an kɔni ta ye worobila de jeliba o t'a la koyi anw mana bɛn ka cogo o cogo ni jeli dama don a la e k'o na kɛ ko ɲɛnama ye wa wa jeliw dɛ aw de bɛ k'an ka maaya gindo kosɛbɛ n'i y'a ye ni n'a ka kuma a fana ka tila k'e ci o fana ye bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ don ɲɛnamaya de la baasi tɛ a fɔ kulubali ɲɛna k'a ka hakilina tigɛ ni waati mun ka d'a yɛrɛ ko in bɛ kɛ ne ni kulubali ka jɛ bila jɛ tɛ kuma tigɛ a la don bɛ lajɛ danaya kɔfɛ foyi tɛ yen ko ne ko a ma ko sira labilalen don a ye su sira labilalen don a ye tile ayiwa baasi tɛ jara bamananw ko ten koyi ko maa fa mana yɛlɛ yiri min na k'i jija ka yɛlɛ a la n'i ma se ka yɛlɛ a la sa k'i sigi a duguma maaw tɛmɛtɔ n'u m'a fɔ i yɛlɛtɔ don u b'a fɔ k'i jigitɔ don jara i yɛlɛli fa ka yiri la koyi i yɛlɛla dɛ fo ka yɛlɛwali ɲɛ bɔ a fɛ ne yɛrɛ la jeliba i kɛ o kɛ ka nin kuma ninnu fɔ ne ɲɛna n'o ye n fa ni n mɔkɛw ka tariku ye o bɛ dusukolo kura de di ne ma wa n ye sɔnni dɔ bɔrɛ kelen awɔ tuguni wa abarika a barika koyi ko maa finma tere man jugu maa jɛma tere man jugu maa min tɛ kɔtɔ maaw ta la o de ye maa tere jugu ye bɛ ka jara kɛ e ye kɔtɔ maaw ta la koyi dugu in bɛ se e jara don dɛ e jara don wa kulubali don ni n b'a jɛ baasi tɛ an k'an sigi dɔ de e ko nin na se sigili jana wa n bɛ boli ka taa ci jaabi fɔ a ye koyi ayiwa baasi tɛ su in na denmisɛnninw b'i sɔrɔ ni ɲɔfɔ dɛ ayiwa baasi tɛ o siga dɛ saraka dɔ de bɛ n bolo n kun mago b'i ka nin sagatigi in de la jeliba anw kɔni bolofɛn bɛɛ lajɛlen ye aw de ta ye fo n'aw mago ma jɔ a la wa basi foyi t'a la a bɛ sɔrɔ araba n bɛ fɛ kɛ kana dɔn wa sarakati in kan ka bɔ araba de tɛnɛ namba nada ba ene wole awɔ tɛnɛ ni yɛlɛ juguman tɛ ko denmisɛnnin so sɛgɛn tɛ nka a tɛ kungo dɔn dɛ ɲɛnamaya in ye kumakɛ ye wa ko bɛɛ lajɛlen n'a waati ko n'i ye diɲɛ soba girin i bɛ tila k'a ɲɔsi kan maa caman ma kuma in kɔrɔ fɔlɔ o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye ko ka ɲi a tuma na ko ka ɲi a kɛ waati la i bɛ yɔrɔ min na i ko bi i bɛ yɔrɔ min na i ko bi o tɛ denmisɛnnin ye tuguni dɛ a ka kan i ta yɔrɔ i kuma cogo i k'olu jateminɛ ko dɔ kuma b'a fɛ ka se n'o ye furu waati muso ka musoya tɛ dafa abada n'i ma furu kɛ wa danaya yɛrɛ dalen t'i kan n'i tɛ furu la i tulo bɛ n na ba ko jumɛn ko ka ne furu de wa ne tɛ mɔgɔ min dɔn ba e tɛ mɔgɔ min dɔn wa e t'a dɔn ne t'a dɔn ka ban wa n den sɛba tɛ fɛn jugu ye ka bila den kɔrɔ abada maa b'i pan cɛkɔrɔba bo kunna nka n'i y'i pan dalakan kunna don o don i b'o y'i yɛrɛ la ne den de ye hakilina min b'e la o tɛ nafa ɲɛ yan dɛ n'o ye dugubakɔnɔmɔgɔw ka taabolo o tɛ kɛ an fɛ yan i bɛ furu maa de ma ne y'i di maa min ma i y'a faamu
bɛ furu la ne tɛ mɔgɔ min fɛ ou bien n tɛ mɔgɔ min dɔn. Ka gɛlɛya. O ma nɔgɔn. Ayi e de y'i yɛrɛ wolo sa. Ne m'e wolo. Wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ sisan. N'i murutila nin ko kelen in na n bɛ fɛn yir'i la n bɛ sigi ni min ye. Tene, ni ye mun na ma ye tan? Ye ne tatɔ ye aw yɛrɛ de fɛ yen tantɔ. Haa. N lamɛn. I tulo bɛ n na. Ɲele, ne bɛna aw ka dugu bila, ne bɛna taa Bamakɔ. Mun dun kɛra? Ne fa de filɛ k'a fɔ ne ye sisan k'ale bɛna ne don jagoya furu dɔ la, ne tɛ mɔgɔ min dɔn yɛrɛ. E dun ye mun k'o ko la? N bɛna se ka mun de fɔ o ko la. N b'aw ka dugu bila kɛ, n bɛ taa Bamakɔ. An yɛrɛ k'an jɔlen bɔ yan, an ka taa. Baasi tɛ. Ne y'i bila ka kuma I denkɛ fɛ. O m'a bɔ. Ne yɛrɛ tilala ka kuma a fɛ. O si la ne ma jaabi sɔrɔ aw bolo. Nka nin tɛ baasi ye. Ni Ala sɔnna dɔgɔkun nata yen I dɔgɔmuso bɛna ladon. Wa dɔgɔkun min bɛ da o kan sabali bɛ muso ta. Kɔkɛ. Sabali ka muso ko o ni e ka kɔɲɔmuso ko u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. A bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. A bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. N'o ma kɛ I n'i den a b'aw k'u ta ka bɔ n ka so. I tulo b'an kan na? Han? A' wuli ka taa wɛrɛ.